ni Siraba Koumakan damnene anga foli be aw ye aw minnu bɛ Cherifla télé lajɛ sanga ani wagati Siraba Koumakan jamukan comme aw b'a dɔn jamukan de don mun ka laɲini bɛɛ dɔrɔn ka se ka caman bɔ accident na bi an bɛ Kati ani Kati maire bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka kuma sira minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma route communale o route communale ninnu a kow bɛ cogo di n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ maire de bolo ou bien ni maire de kan k'u kɔlɔsi a la ani Kati maire bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna o kuma o kan bi o kɔfɛ direction nationale des routes o ka représentant bɛ yan o fana bɛna a préciser an ye n'o y'a sɔrɔ sira ninnu ye commune maire de ta ye sariya kisɛ minnu nana n'a ye ale bɛna kuma olu kan an b'aw fo aw sɔnna ka an ka welew jaabi monsieur le maire an ka foli b'i ye est ce que an ka ɲininkali fɔlɔ sira minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma route communale o sira ninnu est ce que tiɲɛ de don ko maire de t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ maire de kan k'o occuper a la an ka ɲininkali fɔlɔ bɔ o kan. Be foli bila an ka ɲɛmɔgɔ ma préfet ni président du conseil de cercle ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ni an ka alimamiw ani an ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ani an ka dugutigiw ani ka conseil communal bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc n bɛ foli bila i la donc ɲininkali ni a diyara n ye effectivement siraw bɛ yan nɔ min ye commune ta ye a siraw bɛ yen nɔ donc min tɛ région ta ye min tɛ national ye o ye communal de donc o b'an fɛ yan nɔ wa an de kan ka an jan la. O jaabi in sɔrɔlen kɔfɛ komi n y'a f'a ɲɛna an ni direction nationale des routes représentant bɛ yan nɔ monsieur Kumare Sidi donc ale bɛna f'a ɲɛna sariya kisɛ minnu nana ni nin ye k'a jira k'a fɔ ko communes de ta ye maire de kan k'o occuper route communale ninnu na o sariya kisɛ ninnu a b'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni. Effectivement, sariya kisɛ dɔ bɛ yen la loi numéro 05041 du 22 juillet 2005 ale de bɛ Mali siraw classé k'a kɛ catégorie 4 catégorie fɔlɔ an b'a fɔ ma route nationale olu ye état yɛrɛ jamana yɛrɛ kan ka janto sira mun na ye catégorie filanan o ye route régionale o ye an y'a dɔn région kan k'u janto o la catégorie tɔ fila in an bɛ pour que être plus bref o de route communale ninnu o de b'a dilanni na awa entretien o de bɛ maire ka bolo kan donc pour que ka kuma in jaabi sariya kisɛ bɛ yen a pied en application. N bɛ fɛ k'a dɔn o sariya kisɛ ninnu i ko a sigira sen kan san jumɛn précisément. San 2005 précisément le 22 juillet 2005. donc o de b'a jira k'a fɔ ko sira ninnu ye maire de ta ye olu kan k'o occuper a la. ok monsieur le maire n bɛ fɛ ka ɲininkali mun kɛ sisan est ce que aw ka sira minnu bɛ yen nɔ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna aw ka sira hakɛya joli b'aw bolo minnu ye route communale ye i bɛ se k'i da don o la dɔɔni k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. fɛn fɛn min tɛ route nationale ye fɛn fɛn min tɛ route régionale ye a bɛɛ tɔ bɛɛ ye route communale ye bon route nationale RN 3 de bɛ yan nɔ donc o bɛ yan nɔ ani RR 9 route régionale numéro 9 donc olu fila de bɛ yan nɔ a tɔ n'olu fila bɔra la a tɔ bɛ route communale. est ce que aw kɛlen don ka disposition ta walasa ka se ka o sira ninnu ka lakana ka se ka a boliba minnu bɛ boli a kan ka se k'olu ni lakana c'est à dire a ye disposition minnu ta sira ninnu sécurité routière kama est ce que i bɛ se k'i da don dɔ la k'olu ɲɛfɔ an ɲɛna. disposition kɔni dɔw taara a sira ninnu kan an kɛlen don ka panneau turuturu u la an kɛlen don ka gendarme couché dɔw kɛ n'a bɛ f'o ma ko ralentisseur mais mɔgɔ caman b'a dɔn gendarme couché de la o kɛlen don bon o gendarme couché fana bɛ o bɛ matérialisé par des panneaux o ye kelen filanan il y a le trait rouge le trait blanc aussi an b'o kɛ la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ gendarme couché bɛ nin yɔrɔ la o bɔlen kɔfɛ an ye conférence dɔ kɛ ANASER conférence dɔ kɛ sur les accidents de la route surtout les ports de casque an y'o kɛ fana
pour que ka se ka accident dɔgɔya dɔɔni. Donc olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ to an ka sira ninnu an ye yɔrɔ dɔw fana na an ye feu tricolore kɛ sa mɔgɔw ka se k'o bato accident ka se ka dɔgɔya cogo min na. Donc an y'olu sariyaw ta k'olu sariyaw bɛɛ bato o ye k'a kɛ walasa accident a ka se ka nɔgɔya an bolo cogo min na. An ye commune urbaine de bon o kɔfɛ an ye dɔ kɛ an yɛrɛ ka wari la mais partenaires fana y'an dɛmɛ ka dɔ kɛ voilà partenaire dama dama b'an bolo olu y'an dɛmɛ ka dɔ kɛ mais an fana ye dɔ kɛ dɛ parce que n'i y'a mɛn ko i bɛ tɔw deli fɛn dɔ la u k'a ye k'a fɔ i yɛrɛ bɛ dɔ la o bɛ dɛmɛ teliya donc o de y'a kɛ an ye dɔ kɛ u y'an ye o dɛmɛ kan o sira kan u y'an dɛmɛ donc k'a foli d'u ma. Monsieur Koumare ne fɛ ka ɲininkali mun kɛ est ce que direction nationale des routes mun ka sira baara ye sirako yɛrɛ est ce que a bɛ maires suit c'est à dire k'u bilasira ani k'u ladɔnniya nin waleya in na k'a fɔ olu t'a dɔn parce que an ka jɛmukan tɛmɛnen na an ni maire mun y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ale y'a jira k'a fɔ ko sariya foyi t'a jira k'a fɔ ko route communale ye maires de ta ye mais est ce que aw bɛ welewelemada kan kɛ ou bien a bɛ s'u ma k'a ɲɛf'u ɲɛna k'u bilasira u k'a dɔn k'a fɔ olu de ka siraw de don olu de kan ka entretenir olu de k'a ka lakana k'o ɲɛnabɔ. Effectivement direction nationale des routes a ka bolofaraw bɛ yɔrɔ bɛɛ la ni Kati jateminɛ a bɛ Kulikoro région de la Kulikoro direction régionale dɔ bɛ Kulikoro subdivision de Kulikoro fana bɛ yen olu bɛ yen de collectivité u ka appuyer kama ka conseil d'u ma n'a y'a sɔrɔ u b'a fɛ ka baara minnu kɛ sirako la ka dɛmɛ don u ma techniquement baara min pour que a taabolo ka ɲa effectivement direction nationale ka bolofaraw bɛ yen o baara ninnu de kama. Bon ali bi n'i y'a ye n bɛ ka nin kuma in fɔ parce que n'i y'a ye maire dɔw b'a fɔ ali bi ko a tɛ yen ou bien u ma da la c'est que est ce que ci in dir'u ma ka ɲa ou bien est ce que a ɲɛfɔr'u ɲɛna ka ɲa parce que n'i y'a ye u ko a tɛ yen c'est que a ma f'u ɲɛna de ou bien u ma sariya ye mun b'a yir'u la k'a fɔ ko a bɛ yen nɔ. Bon effectivement o kuma nin n bɛ segin un peu n ka kuma kɔrɔ de kan en réalité an n'i y'a subdivision ninnu ye effectivement olu ka baaraw ye maire ka préoccupation de kɔlɔsili u bolo ni maire b'a fɛ ka baara min kɛ sira mun kan comme n y'a f'i ye classification bɛ yen ka ban sira minnu n'a ye a bɛ maire ka bolo kan o bɛ yen sira minnu bɛ cercle ka bolo kan o bɛ yen sira minnu yɛrɛ ni jamana b'a janto a la olu fana bɛ yen ni entretien daminɛna en fait maire n'u b'a fɛ ka baara min kɛ u ka sira ninnu kan an ka représentants bɛ yen n'u mago bɛ information fɛn o fɛn na olu bɛ se k'a lase u ma k'a sɔrɔ gɛlɛya fosi ma don a la et sont là pour ça comme appui conseil aux collectivités. Ok mais ni u m'a dɔn fɔlɔ parce que ne bɛ mun nɔfɛ e ye mun fɔ o y'a ye n'u wulila k'a fɔ an bɛ na nin kɛ o y'a ye minnu b'a dɔn mais ni minnu t'a dɔn est ce que n'a ma f'u ɲɛna u b'a dɔn. Bon o kɔni ça je pense que o ka nɔgɔn kojugu bi bi in na texte sariya in bɛ yen sariya bolo in talen don a bɛ yen depuis 2005 donc il suffit ni mɔgɔ o mɔgɔ maire an je pense qu'an ye diffusion ba kɛ nin na c'est vrai nin papier nin bɛ direction régionale bɛɛ ka bolo kan a bɛ ça a été diffusé au niveau de tous les ministères donc je pense que texte in tɛ fɛn dogolenba ye ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ fo ni bɛ fɛn kuma wɛrɛ bɛ se ka fɔ a la sɔsɔli k'a la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Kati kɔnɔ est ce que bilan dɔ b'aw bolo i n'a fɔ accident hakɛya minnu kɛra mɔgɔ hakɛya minnu joginna ani mɔgɔ hakɛya minnu tanyana accident na est ce que i bɛ se ka bilan dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan. I ko n'u ka sariya bɛ yen maire minnu t'a dɔn mais n'i t'a dɔn taa ɲininkali kɛ problème bɛ min n'i tɛ fɛn min dɔn i bɛ taa ɲininkali kɛ n'i taara ɲininkali kɛ a sun kɔrɔ i bɛ bilasira o olu kan'a fɔ mais n'i ser'u ma dun i b'a dɔn. merci n b'a fɛ k'o de fɔ donc o kɔfɛ. o ye tiɲɛ ye mais ne kɔni fana bolo ni u fana y'a lase u ma parce que ni dɔw bɛ yen nɔ ka wuli ka taa ko ɲɛɲini a man d'u ye a bɛ gɛlɛya dɔw ma mais ni a ɲɛfɔr'u ɲɛna dun ne bolo o fana y'a fanba de sinon n'i ye sariyakisɛ ta mun bɛ mɔgɔ min concerné i b'a lafaamu a la fɔlɔ de. Oh effectivement comment nin ka ɲi mais sariyakisɛ kɔni n'a taara tubabu b'a fɔ nul n'est censé à communiquer bɛɛ kɛ a bɛ diffuser bɛɛ b'a mɛn maintenant o kɔfɛ ni mago bɛ détail min na comme monsieur le maire y'a fɔ minnu ye sariya dilan olu bɛ yen département bɛɛ la sariya bɛ yen
donc i bɛ taa dɔrɔn i bɛ gɛrɛ i ka ɲɛmaaw la u bɛ papiye nin dɔ ta i ma min faamuya sariya dilanbagaw bɛ yen u bɛ sira dilanbagaw bɛ yen mɔgɔ min ka baara ye sirako ye u bɛ i ladɔnniya i ma yɔrɔ min faamuya la. ok n'i y'a mɛn ka insister nin kan parce que an ka jɛmukan tɛmɛnen na an ye maire dɔ wele an y'a kɛ grand public de ye jama tun bɛ yen an kumana kan maire y'a yira publiquement k'a fɔ ko a ko ma sigi sen kan donc a kɛra an ka jɛmukan tɛmɛnen na c'est pour que ne ko n ko aw kana bi n'aw nana sariya kisɛ mun n'a sɔrɔ a tɛ yen aw k'o fɔ n'a bɛ yen sariya minnu y'a fɔ aw k'olu fɔ monsieur le maire i bɛ se ka taa ni jaabi ye an ko bilan mun bɛ yen. Bon, accident mun kɛra année 2017 kɔnɔ san 2017 kɔnɔ accident a nombre total o ye 722 Kati dugu kɔnɔ o accident de kɛra. Bon victime minnu ye kasara sɔrɔ a la o ye ba kelen ani 75 minnu ye kasara sɔrɔ a la. Donc min joginna o ye 992 minnu sara o ye 41 y'a mɛn. Donc maintenant minnu ye accident kɛ moto la o ye 519 minnu ye accident kɛ mobili la o ye 207 ye. Monsieur Maire welekan jumɛn b'e bolo ka taa maire minnu b'a la hali bi n'olu tɛ nin ko in dɔn k'a dɔn k'a fɔ route communale y'o ta ye parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'i y'a ye an bɛ ka insister nin kan route communale de ka ca an ka quartier kɔnɔna ninnu na bon ni maire y'u ka baara dɔn parce que n y'a faamu cogo min hali limitation de vitesse k'a fɔ maire de bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔ in na ne bɛ fɛ mɔgɔ si ka boli kana tɛmɛ nin vitesse hakɛya kan c'est vrai a fɔlen don kilomètre 50 don heure kelen kɔnɔ mais maire bɛ se k'a fɔ bon nin yɔrɔ danger ka bon n b'a kɛ kilomètre 30 an ɲɛ b'a la n'o waleya ninnu kɛra maire k'u kɔlɔsi route communale ninnu na olu de accident ka ca kosɛbɛ caman bɛ bɔ a la mais maire minnu t'a dɔn i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ sen na. Bon maire minnu t'a kalama an b'a f'u ye k'a fɔ dɔrɔn loi bɛ yen min ye siraw tila ka bɛɛ ta bila i ka bolo kan ni i b'a fɛ ka maire min b'a fɛ ka baara kɛ i ka baara bɛ kɛ i ka route communale de kan olu de baara bɛ e bolo i b'a sira a dilan service technique bɛ yen minnu bɛ se ka dɛmɛ don i ma o kama ni ma min faamuya i bɛ wuli i bɛ gɛrɛ o la o b'a ɲɛf'i ye service technique bɛ o de kama an b'a fɔ olu ma de subdivision donc n'i ma sariya in yɔrɔ fɛn o fɛn faamuya i bɛ se ka olu rapprocher u b'a ɲɛf'i ye ka clairement comment i bɛ taa cogoya i kan ka taa cogoya min na pour que baara nin ka ɲɛ i bolo an bɛ se k'o de fɔ maire ye ka tila k'a f'u ye ko sira ninnu ye olu de ta ye. C'est vrai jamana bi caman état central bi caman kɛ n'a fɔ entretien ninnu na an bi to ka fɛn dɔw kɛ pour que ka sira ninnu lajɛya ralentisseur ninnu b'o la mais ralentisseur ninnu kuma dɔw la an b'a k'a fɔ mɔgɔw ye au lieu que kuma dɔw la a ka accident nɔgɔya a bɛ accident de juguya donc fɔ mɔgɔw k'a faamuya ko sira c'est-à-dire sira signalisation minnu bi kɛ olu de fɔlɔ kan ka bato k'a ɲini ka mɔgɔw maire ka mɔgɔw sensibiliser kosɛbɛ o signalisation ninnu de kan o de ka teli ka caman bɔ accident na olu mesure laban ninnu de kɔfɛ ni an b'a fɔ minnu ma gendarme couché olu bɛ na donc an b'a o de n b'a fɛ ka o de lancer ka o ɲɛfɔ sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔ mɔgɔw k'o faamuya. ok hali bi ni nin yɔrɔ in faamuna an b'a ye k'a fɔ jagokɛlaw ka ca route communale ninnu kan panneau bɛ datugu an b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ place bɛ di u ma est ce que maire n'u bɛ u ka ni u jɔyɔrɔ la olu fɛn ninnu caman tɛ se ka éviter. An y'o baara daminɛ kabini an sigira janvier an y'a baara daminɛ ka voie ninnu dégager pour que i y'a fɔ cogo min na panneau dɔw datugulen don panneau dɔw kari-karilen don mɔgɔw y'u sigi fo ka taa goudron dawolo yɛrɛ la donc an y'o baara daminɛ wa an b'a kan ni ala sɔnna don nata la yugula kɛ a baara bɛna kuncɛ fɛn fɛn bɛ sirabada ninnu na an b'a fɛ ka olu bɛɛ lawuli donc o b'an ka programme na. ok monsieur le maire welekan jumɛn de b'i bolo ka taa Kati commune bolibagaw ma
walasa u ka se k'u ni lakana en général Mali yɛrɛ kɔnɔ welekan min b'i bolo ka se bolimafɛn bolilaw ma walasa ka se ka caman bɔ accident na. Ne ta ye u ka sariya bato code de la route ni u ka bato n'u y'a bato accident bɛ nɔgɔya o mais an fɛ Mali la sisan l'incivisme a gagné du terrain. I tɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ, i tɛ se ka kuma denmisɛnnin fɛ, i tɛ se ka kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ n'u m'i dɔgɔya. Donc mɔgɔ bɛ siran ka kuma denmisɛnninw fɛ sisan nɔ parce que n'i m'i yɛrɛ bonya i t'a fɛ k'a kɛ i b'a t'a fɛ denmisɛnnin k'i bonya du moins denmisɛnnin k'i dɔgɔya parce que vraiment a kɛn bɛ baaraba de démission fana kɛra du côté des parents. Denmisɛnninw ko jɛra somɔgɔ ye kojugu ka tɛmɛ u yɛrɛbakun kan donc danbew bɛɛ tiɲɛna donc min don sisan bɛɛ ka sariya bato ni sariya bato accident bɛ dɔgɔya o a fɔra nin yɔrɔ in na i kana tɛmɛ 30 à l'heure kan mais e bɛna 100 à l'heure o bɛ kɛ cogo di sens interdit o t'o jate stop ka jugu n'a bɛɛ ye mɔgɔ bɛ circuler à gauche comme à droite ça ne va plus. Donc ni sariya batora fɛn bɛɛ bɛ sariya bato nin de kɔnɔ koyi ni sariya batora dɔrɔn ko bɛ nɔgɔya bɛɛ bolo donc a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ code de la route ni an k'a kɛ an teri ye an bɛ taama ni min ye surtout denmisɛnnin kunda jakartatigi ninnu dɔ kan ka fɔ olu ye dɛ dɔ kan ka fɔ u yɛrɛ ye bon ni somɔgɔ min ye dɔɔnin sɔrɔ o bɛ jakarta san ka di a den ma min bɛ 6e année na o min bɛ 7e année na o jakarta bɛ san ka d'a ma circulation ye min a t'a dɔn code de la route ye min a t'a dɔn o ko bɛ ɲɛnabɔ donc il faut que sensibilisation de ka kɛ non seulement au niveau des autorités mais des parents mais faut état fana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Exactement n bɛ fɛ k'o de fɔ parce que ni faut état k'i jɔ a jɔyɔrɔ la voilà n'o kɔni kɛra a bɛ ɲɛnabɔ. Ok donc i ye mun fɔ sensibilisation ye c'est à dire que sariya batobaliya ye n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔ olu de kan ka to sariya bɛ appliquer mais olu fana jɔyɔrɔba b'a la parce que ni sanction tɛ ta e ye fɛn kɛ foyi ma bɔ a la i tora yen i taara ten mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o b'a kɛ foyi ma bɔ a la il faut que sanction de ka kɛ parce que sanction de bɛ se ka nin yɛlɛma don nin ko ninnu na ni sanction tɛ kɛ d'une part mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ k'u ɲɛ tugu fɛn dɔ kan monsieur Kumare est-ce que aw bɛ maires dɛmɛ u ka baaraw la route communale ninnu na est-ce que aw bɛ dɛmɛ dɔ don u ma u ka nin baara ninnu na. O ka ɲininkali in diyara n ye je pense que an bɛ programme min kɛ n'an b'a fɔ a ma entretien routier san o san jamana bɛ sira ninnu dilanli mun kɛ caman bɛ k'a la en réalité o programme c'est sur les routes nationales. Le fonds de l'entretien routier c'est destiné aux routes nationales. Ale sira minnu entretien bɛ jamana ka bolo kan a baara in bɛ kɛ olu de kama mais a t'a bali kuma caman an bɛ dɛmɛ don collectivité caman ma sira dɔw bɛ yen an b'a faamuya ka o sira ninnu labɛn effectivement an bɛ dɛmɛ bɛ d'u ma programme ninnu na sira caman b'a la qui ne sont pas des routes nationales c'est pour que ka mɔgɔw usagers la soulager u ka don do taama kɔnɔ voilà ka taa n ka segin. kuma welekan labanw ni kuma laban min b'i bolo. bon ne kɔni tiɲɛni yɛrɛ la pour que accident ka se ka dɔgɔya n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na sisan code de la route ni mɔgɔw k'o matarafa o ye kelen ye filanan Kumare yɛrɛ da sera a ma o ye ka sira ninnu dilan aw nana sira jumɛn fɛ ne ko a sira bɛ cogo di de an ye boliboli min kɛ minisiri nɔfɛ nin ko la a ka ca dɛ ka interpeller yan nɔ ka lettre ci direction nationale de route ka taa ministre fɛ yen nɔ ka taa kuma ɲɔgɔnya k'an ka sira man ɲi il y a trop de poules a accident ka ca donc an b'a ɲini u fɛ a sigilen filɛ nin ye n bɛ segin a kan u ka an dɛmɛ k'an ka sira dilan la route nationale numéro 3 u k'an dɛmɛ k'a dilan donc n'o kɛra caman bɛ bɔ accident na caman de bɛ bɔ accident na avec le respect
du code de la route. Je ne cesserai jamais d'insister là-dessus. Donc, à Clara Fora, État a la responsabilité. Que force reste à la loi. Parce qu'on ne sent pas l'État. Il faut qu'on sente l'État. Exactement. Donc, au redo. Donc, il y a pour jouer, ni n'y a chien fla, ni toyo, woutlion. Voilà. Donc, au redo, il y a pour démissionner. Au cas moto boule don. Au cas moto boule don. Parce qu'il n'y a même pas de de balles. Et ni ta kono. Avec mon ya, il y a moto croissant et mon ya. Puis avec ma chiva, Emma, bon, avec tout ce que j'ai sur mon roman. Donc, à ma sang au kama. À Sana pour qu'il y ait la fia. Mais nous, on veut savoir qu'à tout ce que j'ai lâché, Ifama, Ibama, Jamana Yerema. Parce que, effectivement, on ne sait jamais, peut-être que tu peux être président de la République, député ou maire, je ne sais pas. Au béba qu'on a. Donc, beaucoup de gens là, quand moto boule don. Vraiment, quand ma corba ou nous l'a dit, on est con cadiné. Donc, j'entends là, qu'on croit au caille. Donc, on est comme un molo. Quand il faut la signer, on va tourner. On est d'une belle gelée. On est conseil communal. Quand il faut la signer, belle gelée. Quand on est au faux, on est allé là, à Djarain. Quand M. Koumar est faux, on nous jabi nous là, mais quand il faut toujours, on va beaucoup. Monsieur le maire est mon fort. Ni a jateminɛ ni accident ta fɛn saba accident bɛ kɛ fɛn saba de kɔnɔ bolimafɛn bolila bolimafɛn ani sira donc ni nin fɛn ninnu dɔn man ɲa dɔrɔn o de bɛ na ni accident ye mais jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ a fanba ye bolimafɛn bolilaw de mais ni siraw fana man ɲi o fana bɛ na ni accident ye donc ci mun fɔra aw ka hakili to la sira dilanko la monsieur Koumare kuma laban min n'i wele ka laban min b'i bolo. Que monsieur le maire a préoccupation diabi folo. Enfin, la RN3 elle relève de l'État. En bas de Siraï, il y a foutu comme un papier chama, kuma chama folo Siraï dans ces derniers temps. Ma foko c'est en cours. On l'avait un bessina. Nala sona samia san samia che nala sona solution kanga sora ala. Voilà. Mais à Bali, on nous ni dingen nous kan datu pour ka mako la soulager au sécuritaire. Ça c'est possible. Anga foli la bon comme il faut malaban kuma na odi ka fo mako edron sira be glan jamana ka wardi be do ala donc alla kanani ambe ka baradi ibi fendo yi sira la abi a cheka jugu mako bi sira obi ibi balibe mako obi sira tige obi dingɛ tigɛ sira kan mɔgɔ si t'a kalama a bɛ bali a bɛna dingɛ ça c'est o ye fɛnw ye ni a fɔra ko jamana bi fɛn dɔw bila de ka wari don sira la pour que mɔgɔw ka lafiya dɔw fana ka baara ye dɔrɔn ka u bɛ min mana jigin u ka hakilila la dɔrɔn n'u b'u ka baara min kɛ normalement n'i bɛ baara o baara kɛ n'i b'a tɛmɛ sira kan i kan ka siratigiw ladɔnniya k'a fɔ n b'a fɛ ka nin baara in kɛ i bɛ autorisation ɲini u bɛ wuli u n'a yɔrɔ lajɛ a baara kan ka kɛ sariya kɔnɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye o bɛ ɲɛ yira la mais bi an bɔ o de ye dɔrɔn sira ni mɔgɔ min bɛ baara min kɛ dɔrɔn o b'a kɛ sira kan ten comme le domaine public vraiment il y a an kan ka an janto sira la bi n'a fɔra wari bɛ don a la fɔ k'a sécuriser ka monsieur le maire ka kuma fana sɔji la an k'an janto an yɛrɛ ni la parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ka di i b'a la an ka siraba sariyaw bato jamana ka wari de bɛ don a la an k'a bato an yɛrɛw kama ani an ka fasodenya kama. Ok, i ka kuma bɔra ni fɛn dɔ ye ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'o la parce que an b'a ye tuma dɔ la i b'a ye mɔgɔw bɛ fɛn ta piki ta ka gitɔrɔn tigɛ donc a dun fɔra ni woni fitinin bɔra gitɔrɔn na dɔrɔn o y'o ko bannen ji bɛ don a kɔnɔ a bɛ bonya ani directeur yɛrɛ ka entretien dɔ la a y'o fɔ est ce que sariya dɔw bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ ka sira tigɛ k'a tigɛ i n'a fɔ i mago dɔ la est ce que o sariyaw bɛ se ka o bɛ yen. Effectivement n'i b'a fɛ ka baara kɛ baara min b'a demander i ka tɛmɛ sira fɛ i bɛ taa yamaruya ɲini siratigiw de fɛ département min ka baara ye sira baara ye i bɛ taa yamaruya ɲini u fɛ olu de bɛ taa lajɛ k'a fɔ est ce que e ka baara in a tɛ se ka ɲɛ fiyewu n'a ma sira tigɛ n'a y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka ɲɛ fiyewu ko n'a ma sira tigɛ donc sira kan ka tigɛ cogoya min na
k'a sɔrɔ a ma sira yɛrɛ tiɲɛ ou bien n'a tigɛra n'a kan ka dilan cogoya min na olu de baaraw bɛ ɲɛfɔ k'a yira e la ka sɔrɔ ka fɛn in ta k'a d'i ma donc i bɛ baara kɛ ni o de ye mais k'a bila i kun la n'i ye dégâts kɛ sira kan e de a dilanni bɛ e yɛrɛ de ka charge la. Cherifla télé lajɛbagaw bi an tun bɛ Kati ani Kati maire ani direction nationale des routes représentant tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka kuma route communale ninnu kan ka d'a kan sama-samali caman bɛ route communale ko la maire dɔw b'a dɔn k'a fɔ olu de kan k'u janto a la dɔw t'a dɔn o de la an y'a essayer ka nin jɛmukan in sigi Kati yan ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye est ce que o sira in maireu ta don wa ou bien ni maireu ta tɛ k'o ɲini k'o dɔn ka d'a kan n y'a fɔ sisan kuma kɔnɔ accident kɔnɔ fɛn saba de bɛ bɔ accident na mobili bolimafɛn bolila bolimafɛn yɛrɛ ani sira donc n'o fɛn dɔ ma ɲi dɔrɔn o de bɛ na ni accident ye o de la bi an tun bɛ Kati ka se ka kuma o kan hakɛto bɛ nin kan sali ala mahamadu.